Goita Bortore Eko Yelama Koni Opolo Dalinteri no ye Rimani Mai Bortore Min Koni Jamana Government Yamakoro no ye Dr. Shokel Kokala Maiga Alebe Diguna Farika Mia Soro Bortore Udulente Maliden Shila Bortore Min Shogale Sankele and Nyari Aku Shogalu Koni Alebe Karafe Muya Black Karafe Ode Jamore Sebenigala ko Shogali Anaka Banabi Nyona Gaminyo Malikoye a Aklibola Bortore Ayebara Mimboloda Mini Nason Sinina kana bla jamana konna la bela jelembo ofene don ako Dr. Shogal Kokala Maiga bortore ni maye nindo Colonel Ashimi Goita ka fangala bortore mami kanga foka wala ni mandon akadiye wo amandiye wo iba foko Shogal Kokala Maiga sebenigala ko ako minye politiki mato donga teme aka ngani ala koko latike jonima manifiti se gataki dakanto ako Shogal Kokala Maiga blala karafe bortore sankele kalo saba kile mugani nani ako mami bembe o de ye colonel Ablaye Maiga bortore minye esorasido iba ka fo dana taraninga dale kan ale ka se ka chama chefanga barake ni Shogal Kokala Maiga nogara abina ka barake sabu mami ba anola me domina ko bi ale ma jalati ke folo sebenigala ko ako min ko ni ngunungunu dobe bortore o ngunungunu ma bise ka fo sa ko kisabisu ngako la de o de ye gouvernement kura do kan ka sigi sebenigala yira ka fo no e Bouakar M Dabuye ako ni ye ngunungunu chama me anga jamanen kono momo tiens do ba kono ako ni ye ko tabolo laje ako minye Ablaye Diopye Ablaye Diop no ministre des affaires étrangères bortore ngunungunu dobe ko de biso ngaka Shogal Noroblay Ablaye Diop ko Chedmondo Ablaye Diop aye fanga munu ka teme o ka cha Mali baraka nga ke tugomna abo shidon diplomatie bara bortore ka bo fena don foko dona kari ako ngunu mumbe Ablaye Diop de biso ngaka Shogal Noroblay de ako aya me da garantie la ako na dunkara manga bali mala sabu makanga bla fena mami be se ka ke ako Ablaye Diop be se ka Mali premier ministre ake sebenigala ko ako Ablaye Diop ko ni na makaye ako ko salamu lafiya nga na kera ye kangan sigina yere ko sabo kale ya memento mina o kuma kale ka kuma bebo o yorola ka bebe ke kuma kala mawye abarata boaje wate Ablaye Diop fla wo mina ministre des affaires étrangères akaye ka biya nana ningura de fela département wa iba soro fana akan primature la ka teme yin fela ka a fleur na de akaye ndi aywa mo wara kan yini ne wene ka hagilna yede mi ye premier ministre par intérim ko confirmer ka mo wara yini ko bla administration territoriale la barabara o ye ka kilna ye an bebe Ashimi ka kilna makono bortore fasiri dabo ko ako minye anga jamana bara kuma ba chamambe sabu niko ko transition bokari ba foko jamana bara belele baw bara munumbe bokari ni disi kanga don ka usegere sebeningala ko chamambe o ye magben ako ni ya laje muso nani ani che mo gani kele o de be fanga bolen kon nala ako muso be ulu ko ni tiga ye toko de bulu lo joro la do fene be ulu fene tiga ye toko de bulu joro la ako egiye be ka geleya fere fon songo be ka yele bokatoro ministre do be munu ka baranya shine bo ma uye mune ke ka blan no ga konna la ko nyingali to mimbe sebenigala ko ako mamunu e barake u donindo munu ma barake u donindo ko chama che fanga kunte do re kana warnyini na kani yera yira wal makana munu saloke ki chekan bokatoro ko chama che fanga dabro min kama de ki disi da bara kuma ba wula ni bi se ka ke ibi tu joro la ni ti se ka ke ibi ta ka boy ebe maraka munge sebenigala ko ako Colonel Ashimi Goita e ko aklala ka lisi kura la ka ba wode atotura lisi sa ka santalama min ko ni Ablaye Diop ye o kuma dala sumusuma na o de bina ka premier ministre kura ye min ye ministre kura to munun kan ga do munun kan ga gwen ko ni bela jilen bana ka ban seben dambe tabalika atotara sanin ka latige jamana don ye no flani wa karamogo ka marché willa anye mi mo zenidi bale kono Bouakar M Dabo alega sebeni do baje wate namu o kote na tabasu ni bo nyini ebe ta fentiki de ga soda la ni yentega do ni sabambe bo sabambe no kama ko l'indicateur du renouveau Abdourahmane Jamutene ni aka faziri Abdourahmane ko yale ma mi e colonel Mamadi Doumbia ye mi ye lagina chama joro fanga nyema ye ko yale ma ka ni aunga jamana ni nyanja ka bala ka ejele ya barake wa ni ya taka laje ko sa dai na mi ye do agun labante melo ye kuno funu jisra cha mambola ni aye ka jira ka fo ko mi ye colonel Mamadi Doumbia ye mi ye
Laginɛ transition ɲɛmaa ye ko k'a kɛn tɛ ka wele bila Faransi sɔrɔdasilakaw ma wa waasa min ye anw ni Laginɛ frontière ko Bamanjilakaw n'u k'u bɛ dan kɛ u kana se ka don Laginɛ kɔnɔna na o kɔrɔfɔ in bɔ ka bin dagarandilenw y'a jira k'a fɔ ko yalima min ye colonel Mamadu Dunbiya ye min ye teriya ye filaninteriya min bɛ Laginɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ani ko kabi a daminɛ fura dama kana bugɔ sisan la ko minnu b'a la ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko yalima ko nin tɛna ɲugu ni se ka don kow la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye Ajamutene ye Ajamutene ko min ye colonel Mamadu Dunbiya ye ale ka taa wele bila Faransi ma n'u y'a sɔrɔdasilakaw ye o kana se ka na a ka jamana ni anw ka jamana dancɛ ka se ka o kanango ni k'o baaraw ni ka o boloda wa kɔrɔfɔ in ka se k'a kɔkɔrɔma don i b'a ye k'a fɔ min ye France Insoumise o ye bolofara minnu n'olu ye jɛkulu ye politique tɔndo fɛɛrɛ tɔndo u bɛ Faransi Assemblée kɔnɔna na olu ka maa kologirin dɔ bɛ yen n'o o ye Aurélien Saint-Toul o kɔni ye kɔrɔfɔ in bɔ k'a bin octobre kalo tile 6 tɛmɛlen san 2022 a n'a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ de tun b'a la ka nin kuma in sama ni ɲɔgɔn cɛ koyi n'o ye Abo Mangoli o fana y'a jira nin maa kofɔlen in na k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kɔni u ye kunduno Segu o min ko n'o ye o bisimila u ka Assemblée kɔnɔna na Faransi o nana ni kɔrɔfɔ min ye o y'a jira k'a fɔ ko degun kɔni t'a mɛn colonel Mamadu Dunbiya fɛ ka ɲɛsin politique mɔgɔ caman ma Laginɛ kɔnɔna na o kɔrɔfɔ in k'olu bɛ se ka to o maa ninnu ka kɔrɔfɔ lamɛnli la ka taa ye tuguni nin kɔrɔfɔ ninnu b'a la fɛ ka tila ka kuraya tugun n'o de ye Faransi a ka t'i tɛgɛ don Laginɛ bolo min kɔni Faransi b'a kalama k'a fɔ Laginɛ fana ni faso Maliba olu bɛ jɛnna ko jɛn ko bɛ taa ɲɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi sɔrɔdasilakaw n'o bɛna dɛmɛ don Laginɛ sɔrɔdasiw ma kananko sira fɛ k'a kalanw k'a baaraw k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Faransi ka sɔrɔdasi minnu n'olu sigi yɔrɔ bɛn bɛ Dakar ma olu de bɛna wulikajɔ kɛ waasa kalan kɛcogoya ka se k'o boloda ka ɲɛsin Laginɛ sɔrɔdasilakaw ma maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye journal Africa Intelligence ye o de bɔra ni kunnafoni ye ka kɔrɔfɔ ni k'a kɛ a dankɛnɛmaya ko yalima o kɔrɔfɔ min bɔ filɛ ka bila journal Intelligence fɛ ko yalima ko maa bɛ se ka kala turu a kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in lajɛ k'a taa ni ka segin min ye colonel Mamadu Dunbiya ye k'a bɛ waati jan bɔ a kɔni a ka taabolo maa caman sigan bɛ a ma a kɛra i b'a fɔ maa min ni funufunu y'a gɛn ka bɔ Burukina ɲɛmaaya la n'ale fana kun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye taabolo ninnu a ka taabolo ma faamu kosɛbɛ koyi hali n'a sɔrɔla bonya ni karama ni makama bɛ anw ni ani ɲɔgɔn cɛ ni ye Laginɛ jamana ye ka taa se faso Maliba ma teriya minnu b'o ni ɲɔgɔn cɛ kabi lawale o ko kɔni b'a la ka dili don don n'a dugujɛ nka ne ye teri ye ni maa dɔ bɛ yen anw man di a bɛ ɲini ka waati jan bɔ e b'a fɛ ka den ka gɛrɛ o la ko yalima ko teriya ko siga man ka kɛ a la wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ye ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du niveau kɔnɔna na Ajamutene a ka fasiri don k'a ka feerefɛnw lakodɔn ka pib a ta kulusi jalasiri nka a b'a foni ne ko bala cogo bɛ Bukari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don Kayima Dende sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Bukari Tarawele a ko min ye a daminɛna tuguni mois de la solidarité hinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛfɛden kɛlɛli an ka jamana in kɔnɔ Bukari Tarawele o kɛrɛnkɛrɛnlanin k'o kɛ octobre kalo ye k'a daminɛ tile fɔlɔ f'a tile 31 Bukari Tarawele jamana ɲɛmɔgɔw ko an ka kɔfilɛ kɛ maa minnu bɛ ni dɛsɛbaatɔw don maa minnu bɛ ni maakɔrɔbaw don maa minnu bɛ ni se yɛrɛ t'u ye Bukari Tarawele a ka kɛ ɲumanya kalo ye o de hukumu kɔnɔna la maa min ye nin hakilina in ta faso Maliba kɔnɔ o de ye président Alifa Umaru Konate sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele min ye ɲinan san ye i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita a wulila tuguni ni ka taa musokɔrɔba fɛ yen Bukari n'o ye madame Njayi Maimuna Sangare musokɔrɔba in o tuma min ye ale bangira Bukari Tarawele 1909 vers 1909 n'i y'o lajɛ o vers yɛrɛ i b'a sɔrɔ hali a ka ca n'o ye a n'o si dan yɛrɛ kun de bɛ jan dɔrɔn ka dɔ fɔ Bukari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ o ni ɲinan cɛ o ye san 100 ni san 13 ye ayiwa musokɔrɔba hali bi a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ Bukari Tarawele maaw de bɛ lajɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna min y'an ka faaba ye maa min ka kɔrɔ ni maa bɛɛ ye jamanakuntigi de bɛ wuli ni ka to ka lajɛlifɛn di ni ka tila ka kuma fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye sɛbɛnnikɛla ko Salo min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita a taara o yɔrɔ kelen na Bukari Tarawele ni ka taa musokɔrɔba fɛ yen
ni ka taa ka lajɛlifɛnw di sabu ale de sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ka tigɛ a kan k'ale de ka kɔrɔ ni Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen san 100 ni san 13 salon san 100 ni san 12 kun don sɛbɛnnikɛla ko yarabi a ko min ye musokɔrɔba ye Bubakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ den 4 b'a bolo min ye cɛman 3 ani musoman 1 mɔden caman ani kulomasama caman Bubakari Tarawele jamanakuntigi wulila a n'a ka délégation ministre de la santé Bubakari Tarawele n'o ye Jaminatu ye ale fana tun b'a kɛrɛfɛ ni ka tila ka fara min ye baara min yɛrɛ bɛ ka kɛ n'o ye solidarité o ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi bololankolon ta a taara musokɔrɔba kɛrɛfɛ tuma min na Bubakari Tarawele musokɔrɔba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o de ye Ɲɔmiranbugu ye Bubakari Tarawele a taara sigi a kɔrɔ ni ka a fo Bubakari Tarawele a y'a laminɛ ɲinw dafalen bɛ ɲɛ da ka di wa tulo yɛrɛ da ka di wari a y'a yira k'a fɔ o tuma n nana tuguni ne ka muso o tuma n nan'i lajɛ n nana n bololankolonma na n garisɛgɛ sera ka kɛ fɛn min ye ka n'o d'i ma Bubakari o de ye woro ni ɲin t'i da a si i k'i dalamaga n'a ye Bubakari Tarawele min ye woroden kumabaw ye a y'o ta ni k'o d'a ma o t'a dɔrɔn ye ko ye jaralakaw ka fɛn ani fulaw ka fɛn sɔkisɛ kumaba a bɔra a ye filen fa ka d'a ma filen fa sɔ o b'a bɔ san kɔnɔ Bubakari Tarawele a ye filen fa sɔ la ni k'o d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ Bubakari a ye seli tapi ani kɔlɔsi ta k'o d'a ma o fana kɔfɛ Bubakari a ye enveloppe dɔ fana ta k'o d'a ma ni k'a kuncɛ ni sagajigi belebeleba ye o tuma o sagajigi u ka to k'o sogo dɔɔni tobi ni k'o d'a ma a fɔ musokɔrɔba bɛna sogo in ye fiyewu o sufu naji o ka di musokɔrɔba ye ayiwa ne kɔni b'a dɔn e ka kuma ni dumuni ko suma kɔni b'a fɛ bɛɛ ayi i b'o ŋɔnɔ sama n dɔgɔ Bubakari n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ an ka taa Bubakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko a tilala nin bɛɛ la tuma min na musokɔrɔba nisɔndiyara a ko jamana kun bɛɛ wa a ko nin tɛ bɛɛ ye dɛ i ni fɛn ka kan min tɛ nin si ye n bolo sera ka gɛn min na o de ye nin ye maa ɲini i ka dugawu kɛ an ka jamana ye maakɔrɔba kuma suruku bo don a ma kɔrɔ a bɛ jɛ a ko jamanakuntigi ka dugawu b'i ye Ala k'i kisi Ala k'i tanga Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga Mali jugulakaw Ala ka fɛn don an n'u cɛ Ala k'u ɲani Ala ka Mali kɛ malidenw sago ye Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka jamana mara bi Ala k'u se jamana in kɔrɔ musokɔrɔbaw dugawu ta ni ka colonel Asimi Goyita sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'ale ɲɛ bɛ min na o tuma ko jamana in bɛna ja a bɛ dɔnse min b'a senkɔrɔ n'o de ye fasoden ɲumanya baara ye k'a ka taa d'a ka n'a kɔfilɛ k'a ka dugawu ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ a ka bi bɔli don Kayima ND ka fara fasolijɛkulu kan Bajabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays Burema Gindo nin ye a ka fasiri ye dɔgɔnɔkɛ ko min ye projet de loi de la nouvelle constitution ye n'o y'an ka jamana sariya sunba kura o hakilina ɲɛbila baaraw n'a ma ɲɛ k'a fɔ colonel Asimi Goyita a tun ye danaya da jɛkulu dɔ kan min kɔni ye wuli ka jɔ kɛ kalo 2 fo ka taa se kalo 3 bɔɲɔgɔnko ma a ɲɛmaya o kun t'an bɛ ka di an balimakɛ Fode ni Samakɛ ma waasa min ye avant projet de la nouvelle constitution ye a ka se ka a baaraw ka se ka dili don n'i y'a lajɛ min ye bi tarata ye dɛ ka bɛn min ye octobre kalo tile 11 ye san 2022 min ye avant projet ye e ko a tɛna taa ni k'a da colonel Asimi Goyita tɛgɛ wa k'a k'a lajɛ k'a ka hakilinaw di a kan o sigi fura dama k'a bɛna bugɔ sisan la bawo n'i y'a lajɛ min ye anw ka jɛkulu sigiba min n'o kɛra anw ka faso Maliba kɔnɔna na n'o ye Assise nationale de la refondation ye o ye laɲini belebele damadɔ kɛ laɲini ninnu na min ye anw ka jamana sariya sunba ye ko nin kura ka fiyɛ a la n'a ma ye k'a fɔ constitution du 25 février 1992 a kɔni a ye baara kuma caman kɛ bɛɛ ya n'o ye démocratie ye o n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ baara caman kɛla kɔnɔna na nka majɛw fana yela la dɛ o côté majɛ mana ye fɛn min na hakilijagabɔ kan ka ta ni k'o ko sɛgɛrɛ n'a ma ye k'a fɔ min ye général Amadou Toumani Touré ka na se yanni o cɛ Alpha Umaru Konaré général Amadou Toumani Touré ka na se Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma min ye Jɔnkunda Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanakuntigiya kɛ wa caman fana bɛ u la minnu kun ye constitution ko in n'o ka se ka ninkura fiyɛ la u y'a hakilinaw da koyi nka o ni fiɲɛ kalama min ye ɲɔgɔn bɛn dɛ e ko hakilina in ma se k'a da a nɔ na dɔ bɛ wa bawo n'i y'a lajɛ min ye colonel Asimi Goyita ye ni avant projet min n'o bɛna ta ka di nin jɛkulu ɲɛmaa fɛ bi n'o ye commission min n'o kun sigila sen kan ale yɛrɛ Asimi Goyita kelen fɛ waasa u ka se k'o hakili jagabɔ a ko kan baaraw ko a kuncɛ la baara ɲɛbila baaraw kɔni banna pewu nka bi tarata min ye octobre kalo tile 11 ye baara ninnu gafe jaabi o
jamana ta ni ka di a ma kalo kelen fo ka taa se 2 ma fo ka taa mɔnɔ bɔ ka se 3 ma min ye ni maa ninnu ye u ye baara caman kɛ wa u ni min u sigidon u ka baara la i b'a ye k'a fɔ kolonɛli Asimu Goyita a ye kangari fɔlɔ min ta ka ɲɛsin u ma n'o ye ladilikan ye o de ye a y'aw jija yanni ni avant projet in bɛ sigi sen kan k'a baaraw kuncɛ politique mɔgɔw ka taa se muso jɛkuluw ma o denmisɛn jɛkulu o diinɛ mɔgɔw jɛkulu o nin bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen k'e bɛ faso kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kumakan ka lamɛn a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ la kodɛmu ka taa se Daba Jawara ka parti ma ni olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na nin tɛ constitution nouvelle constitution n'o ye constitution kura ye nin t'o k'o sigi sen kan nin t'o waati ye wa min ye maa caman ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔ la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kala don jamana ɲɛmaaw ka baara sen na n'o bɛ kɛ sababu ye k'u ka fili ni k'a latilen o kɔni o dɔ bɛ tali kɛ constitution kura in sigili ka sen kan ko hakilinaw n'o baaraw kɔni nun donna ko bɛɛ lajɛlen de kan ka to a ko nɔfɛ wa o de kɛn bɛ sababu ye min ye Daba Jawara ye olu tun y'u sinsin hakilina min kan constitution du 25 février 1992 sariya cɛtigɛden min b'a kɔnɔ n'o bɛ article 118 ko fɔ o b'a jira k'a fɔ ko ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ nin ɲɔgɔnna hakilina k'a fɔ k'i na hakilina ta ka ɲɛsin constitution kura sigili la sen kan k'o hakilinaw k'o man ka kɛ ko nka ko min ye nin hakilina ye maa fanba caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka i yɛrɛ y'a kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen welela wa bɛɛ lajɛlen da donna baara la nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Burema Gindo a ka fasiri don bon Traoré ɲɛ tana ye samiyafɛ bo ye nka bo fana kale ka ko maanifinya tɛ k'ale kɔ siga t'o la ne bɛ n tigɛ don kura la preuve